Segu Keita ka mission abina bɔ Muso TV sanfɛ samedi do seli fana waati 14h a bɛ bɔ jumasi do surɔfanaw ma dun a bɛ bɔ ko la ilaha illallah jama maya gasi ka bɔ ala la ilaha illallah ne ko an ka jama maya gasi ka bɔ ala nka mɛne Mali ba ye ne ka mɛne Mali kɔnɔna cɛbaliw ye nka mɛne Mali ba ye ne ka mɛne Mali ba kɔnɔna musoluw ye an ka bɛɛ kelen ma an ka kɛ jamana jigibaa musoluw ye an ka bɛɛ kelen ma an ka kɛ jamana jɔbaa cɛbaliw ye kan kelentigiya. Salamu alaikum Muso TV filɛbaw ani ɲankuma aw de bɛ se ko la o de ye télévision in tɔgɔ ta k'a da aw la ya rabi ala ka barika don musow la Segu Jata ka ci don Fajala Mɔden ka ci don Mamadu Seba Lamini den ka ci don faso dɔn a wulila Delemati Kokɔrɔ la a bɛna bɔ Muso TV sanfɛ n'Ala ye samedi 14h jira an na aw n'anw bɛɛ lajɛlen n'i ye cɛw yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ musow de bɛ yen o tuma an ka sigi k'a lajɛ sigi bɛ k'a ka dimanche don nɛgɛ ɲɛ 20 a ka sigi tun a ka Muso TV a k'a lajɛ faso dɔn a bɛna lajɛ siya min ka dɔn ye min ye o bɛna bɔ a ka to b'a ka sala Mahamadu